police can get up here. What is on the washing in a room? Or can you say a way That's what I do. Yiri juri foto mina kime jeli sare sakili kadiko buwa kera kwa ya ko simama siko siko chole. Ayi telefon gura sana jina jeli sare ma do wata ani duru. Ja. Ini shu. Basra bele bele ini shu. Suma iko na wal ma nya tu ne do imade. Ja shu na ma ko ki ma ni ka doni. Bao faidi ka filimina fa baro otobo. Namo siri gode. No de fa non bawula ani baklara tekeleje. Keche ni ma na di kuna ko na ko fu ba mo ne bwala. Ni ma na ko bi be ku kera la akefo chia ki ko fo. Ba fa bele bele ko di ba sheti la ini su. Kina kidi e fo de amena. Sangi de ba e fo de amena. Ne yɛrɛ de tun ma deli ka kuma e la fɔlɔ nka n b'a fɛ ka kuma i la su in na k'i nɛnɛ k'i dɔn dɔɔnin.
sabula ye ka kɔrɔ ni lɔ ye mais ni mɔgɔw n'aw ye ɲɔgɔn dɔn fɛn fila bɛ bange a fɔlɔ o ye lɛnɛya ye filanan o ye tigɛsonya ye mais n b'a fɛ ka da i la de n t'a fɛ ka tigɛ i la yanni diɲɛ wuli cɛ. i m'a ye ka bɔlibaw ta ka don somaya la ka ban sini seyi ma siga t'o la ni ka bɔlibaw ta ka tila ka maɲumanko kɛ diɲɛ na a to i si ma se diɲɛ ma ɲa lahara fana tɛna ɲa i tɛ bɔ a la o tuma su in an bɛ bɛn cogo ya an b'a fɛ ka fɛn dɔ lakali i ni su fanfaraja i ni su. n bɛ bamananden kelen bɛ ko f'i ɲɛna n tɛ maa fila ko f'i ye maa kelen sange do kɔtɔn tarawele sebani mamadu do kɔtɔn tarawele an bɛ sogo do kɔtɔn tarawele a ka barika lasidesi 190 la ka di kɔtɔ kulubali a ka barika 86 ka di jelikɛ ma ko taa yɛlɛ nimoro kura kan ne ko moto le boli diɲɛ kɔnɔ bi ka yala ka suma bɛ cɛ tugun sa ba ni tubabu kalan k'a dɔn ni barika tɛ fɛ fu don ni yiri kalan k'a dɔn ni barika tɛ fɛ fu don mais ja ne y'a sɔrɔ barika de b'u fɛ o ni diya jɛjɛni ye kojugu a barika di ka ni na sans condition a barika kɔtu kulubali ka ni na sans condition n'a sɔrɔ maa bɛ kɔrɔ la i la gabugu la gabugu si ka bon kɔnɔ da yɔrɔ tɛ an ka taa dɛ ja bɛ kuma si na. kosɛbɛ olu la tɛgɛrɛ gosi la tɛgɛrɛ. e bi miso. Amane sole yalbo hoyere tani mevira edere suni yadangore namo namo nasole na kungo bina sala bamba nasole na kungo bina sala bamba nasole na kungo bina sala bamba ote mati kitebe namo dimane blanco ne bola yeja namo ne ba be kana wasa peso ni no itan ni mane mone bola o bonyo o be jale kono ni e ko se bege aseba ni ba de la karo sa yana ma ya o benero aga group la tura la ga dile kono ma to go so mo aga mo so dile kono ma to go so mo barge ni de ba de ba ke o ke de ma aga ni mo ke ma namo Bamba doni so ni cheni chore mare ge so wote ja bamba ke ni wala da dulu kan ni ri gudi jore so namo yera madon bamba mane ko Eso tɛgɛrɛ. Mungala jela zonne bongo bayi bibu magene bulada mono de alale no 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 namaga bulli no mani namaga bulli no ko e bari ela ko ko yo ko no baro ko bayi ko ke duro wala ko ni ko ko la ko na ro sa ro la alale no mono de alale no namo ko ba ni ko ba samo ko ba ni je tu no ma je mono de alale no mono de alale no jige